tila k'a fɔ kunungo gasoil min yɛrɛ ni o ye taji wɛrɛ ye k'o kun tɛ ka sɔrɔ fiyewu ko nka jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ o litiri 4,000,000 ɲɔgɔnna ayiwa k'u y'o kunbɛn kunungo kuri mali ka don n'a ye mali kɔnɔ la a bɛ se citerne 52 ɲɔgɔnna de ma l'indépendant de ye nin kuma fɔ limanaw ale l'indépendant kelen ka kuma la halisa ko min bɛ tali kɛ n'i bɛ taama la limanaw i bɛ passe min bɔ yɔrɔ a fɔra ko dɔ farala passew bɛɛ lajɛlen kan a kɛra duguba kɔnɔnaw ye o a kɛra i bɛ taama ka bɔ mali kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan o ko dɔ farala passew bɛɛ lajɛlen kan nka waatinin na min ye taamakɛlaw ye n'o ye compagnie de transporteurs ye olu ye dɔ fara passe sɔngɔ kan k'a sɔrɔ ayiwa minisiri kungo ko ale kun t'a kalama a waati la minisiri min filɛ nin ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye ale e ko a ma segin kɔ wa sabu ko mɛ kalo tile 9 tɛmɛnen yɔrɔ baara in daminɛ a kun y'a fɔ ko ale t'a kalama ko transporteurs ye nin hakilila ta u ma foyi fɔ ale ye nka limanaw a bɛ to kotigi de ta la sabu minnu bɛ yen bi n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ ko n'i ko i bɛ fɛn fɛn fara i ka sɔngɔ kan sɔngɔko kɔni kɛra bɛɛ b'i yɛrɛ ye sariya yɛrɛ de y'o fɔ nka minisiri ko ni nin kuma fɔra ale t'a kalama a bɛ n'a fɔ minisiri a tilala ka na ayiwa i ɲɔngiri ni maa kofɔli ninnu ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a na don u ka da kelen fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi n'i ye sotarama passe lajɛ dɔ farala u ka dɔrɔmɛ 5 min ye an ka dugubaw kɔnɔna la taama sira ninnu kan dɔ farala u fana passew kan ni dɔ ma kɛ 100 ye dɔ kɛra 200 ye o b'a jira k'a fɔ minisiri yɛrɛ ye communiqué dɔ kɛ mɛ kalo tile 9 tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya ko ayiwa min farala passew sɔngɔ kan ayiwa minisiri so in ko a bɛ jamanadenw ladɔnniya ko tiɲɛ don ko baara bɛ kɛ n'a ye nka limanaw syndicat min bɛ yen n'o ye ceinture ye o ɲɛmaaba Adama Kulubali o ye transporteurs ka syndicat ye ale y'a jira k'a fɔ ko minisiri ko k'ale bɔra nin min kalama u ye nin hakilila min ta olu fana y'a jira k'a fɔ a ma sara olu la limanaw a ma kɛ fankelen ko ye bɛɛ bɛ ka i ta fan lafasa yan'an ka bɔ indépendant kelen in kɔnɔ limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye docteur Umar Mariko ka koɲɛ ye ayiwa a ka politique tɔn n'o ye Sadi ye olu ye kunnafonidilaw wele kunungo Sadi yɛrɛ jabala la ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye limanaw ɲininkali kelen pewu de bɛ kunnafonidilaw ye min kɛ ka taa ni ka segin k'a kan ko yalima docteur Umar Mariko yɛrɛ bɛ min sa a bɛ fan jumɛn de fɛ maa min y'o jaabi o ye Dora Jara ye a ye kunnafonidilaw ka jaabi a y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ a ko parti Sadi min ye Umar Mariko somɔgɔw ye maa si tɛ bi min bɛ se ka nin ɲininkali in jaabi maa o maa bɛ se ka nin ɲininkali in jaabi o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye sabu olu de b'a yɔrɔ dɔn olu de wulila k'u b'a ɲini n'a fɔra ko docteur Umar Mariko tunna nin cogoya la ayiwa k'olu kɔni tɛ se ka jaabi di nin na k'a fɔ Umar Mariko a bɛ nin yɔrɔ in na kɔni kɛmɛ jɔrɔna ko ye bi parti Sadi ma a kɛmɛ jɔrɔna ko ye Umar Mariko yɛrɛ somɔgɔw ma min bɛ tali kɛ Umar Mariko yɛrɛ balimaden dɔ bɛ yen ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko ale ni Umar Mariko yeli cɛ min bɛ tali kɛ u ka yeli laban ale y'a ye radio Kayira kɔnɔna la ayiwa a donna ka bɔ k'a b'o o la ale kɔni m'a ye bilen n'o ye Nango Amadu Mariko ale kɔni ko o b'ale ni Umar Mariko cɛ min ye parti Sadi yɛrɛ ye ko maa minnu b'a la ko Umar Mariko ko k'a dogolen don Côte d'Ivoire walima Faransi ayiwa ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ko dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛ Faransi ka lasigidenso min bɛ yan n'o ye ambassade de France ye k'o kuma fana tɛ tiɲɛ ye nka limanaw nin kuma minnu fɔlen filɛ nin ye Umar Mariko nɔfɛmaw n'o y'a ka parti Sadi a somɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye politique kɛlɛ de wuli Umar Mariko nɔfɛ ka sababu kɛ ko a y'a hakilila fɔ jamana kɔnɔna la ko nka o bɛ jalaki bɛ maa kan maa min bɛ yen n'o ye premier ministre ye sabu ko premier ministre ye kɛlɛ dɔ daminɛ kɛlɛ min bɛ yen n'o ye ka maa minnu wulila démocratie ka na démocratie an ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'a ko Choguel ka kɛlɛ bɛn bɛ olu de kɛlɛli ma ko n'i ye ko in yɛrɛ selen nin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen n'olu wulila ka na ni démocratie ayiwa ko ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ Fatiri ka kuma don dɛ ko Choguel ko kala Mayiga ko ani démocrates yɛrɛ de da tɛ file kelen na bi an bɛ don min na ko bi Umar Mariko kɔni ka tunni parti Sadi ma ko olu t'a yɔrɔ dɔn u t'a kibaruya yɛrɛ kalama l'indépendant de ka kuma ye nin limanaw a bonya b'a la u mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale kumana limanaw a ko M5 RFP kɔnɔna la bi k'a bɛna fɔ nin jɛkuluba in min ni fanga tun b'a la farafinna kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ min kɛra sababu ye ka Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita IBK ale ka fanga bin ko nka M5 RFP kun ye taabolo min ta n'o de ye k'a fɔ jamana ka dilan jamana ka jɔnsen belebele sɔrɔ a ka se k'a fɔ a ma ko Mali kura ayiwa M5 RFP
ma falenbaw olu kɔni ta kɛra jɛko ɲuman ani farako jugu ye sabu an bɛ don min ko bi M5 maa damadɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu talen don tɔgɔ ma Nouvelle Horizon yɛrɛ kɔnɔna la bi o ye Koniba Sidibe ale maa bɛ se k'a fɔ ale M5 yɛrɛ tɔnden kɔrɔ ye bi sabu a gɛnna ka bɔ M5 la fo ka taa se Kawural Renouveau o ɲɛmɔgɔ Elhaji Umaru Abdou Touré ayiwa ninnu maa fila ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ M5 la nka min ye Koniba Sidibe ale kɔni kumana kɔsa in na ka tiɲɛ dɔw b'a bolo k'o ɲɛfɔ a ko olu tɛna siga fiyewu M5 ye kɛlɛ minnu kɛ ka se bi ma min ye jamana jɔli ye jamanadenw ka lafiya k'olu kɔni tɛ se ka o kɛlɛ dabila ko min bɛ senna M5 kɔnɔna la ka farafarali kɛ M5 ka kɛ a damana syndicat ye walima syndicat min bɛ se ka kɛ maa minnu b'a kɔnɔna la ka olu lafasa Koniba Sidibe ko a ma dabɔ o kama n'o tɛ kabi démocratie fanga nana bɛɛ y'a Mali kɔnɔna la san 1991 ko jɛkuluba min bɛ yen n'a sera ka kɛlɛ kɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan o ye M5 ye k'a ye k'a fɔ jaja o ye M5 kelen kɔnɔ dɔw bɛ yen olu kun nanen don min kama o ye jɔyɔrɔko kɛlɛ ye olu y'u ka jɔyɔrɔw sɔrɔ ka ban olu ko ayiwa a ɲɛna o a tiɲɛna o an kɔni ka mɔgɔ t'a tɔ la bilen ayiwa Koniba Sidibe y'a jira k'a fɔ o de tɛ ɲɛ wa a bɛ min fɔ o y'ale ka tiɲɛ kelen ye M5 de ka segin a ka kɛlɛ kɔrɔ la n'o ye ka jamana lafasa n'o tɛ ko M5 kɔni y'a kuntilenna bila ka ban k'a sababu kɛ maa dɔw bɛ yen olu de ka laɲini kɛra sababu ye ka nin jɛkuluba in k'a bɔ a taabolo kan ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛyako kunna Jaminatu Sangare ka wulikajɔ dɔ kɛra kunungo limanaw walasa ka se ka taa i ɲɛ da ayiwa an ka kɛnɛyaso belebeleba damadɔ ka Bamako yan nɔ o dɔ ye CHU Kati kɛnɛyasoba min filɛ n'u k'a ma hôpital du Point G hôpital Gabriel Touré ani hôpital du Mali i b'a dɔn nin kɛnɛyasoba 4 min bɛ yen n'o bɛ Bamako yan nɔ ayiwa Jaminatu Sangare wulila ka taa i ɲɛ da u kan nka a ma kɛ ten dɛ sabu dɔgɔkun daminɛ in na mankan de cayara kosɛbɛ an ka kɛnɛyasoba damadɔw la k'a fɔ ko limanaw gɛlɛya bɛ a kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna la o kuma min n'a cayara ayiwa minisiri ko i jɔ n yɛrɛ ka wuli ka taa ɲɛ da a kan ko ninnu baara ninnu bɛ cogo min na an ka se ka taa ɲɛ dɔn nka ko minisiri ka taali kun damadɔ fana tun b'a la o ye k'a fɔ baara dɔw bɛ yen olu daminɛna ani minɛnkura dɔw sɔrɔla olu minɛnw sigili olu bɛ ka baara kɛ cogo min na ani gɛlɛya tɔ tora mun ye baara ninnu bɛ ka to mun ye yɔrɔ ni minɛn kɔni sanna k'a bila kɛnɛyaso kɔnɔna la a ka kan minɛn ka lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka baara kɛ a ɲɛ ma walima ni baarakɛlaw bɛ ka baara k'a la i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ani baara yɛrɛ taabolo bɛ cogo min na nin waati ninnu na ayiwa Jaminatu Sangare k'a taara i ɲɛ da o baaraw kan ayiwa minisiri min filɛ nin n'ale de bɛ kɛnɛyako ni ɲɛtaa kunna a ko tiɲɛ don gɛlɛya bɛ kɛnɛyasow kɔnɔna la dɛ nkalon ka dabila gɛlɛyaw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyaso damadɔw bɛ yen a taara olu lajɛ a y'a sɔrɔ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ maaw kan ye wa min ye hali yelenkow ye o bɛ kɛnɛyaso dɔw kɔnɔna la i n'a fɔ centre hospitalier universitaire CHU o kɔnɔna la ayiwa ko yelenko dɔw bɛ yen ko nka o n'a ta o ta a ye min sɔrɔ baarakɛlaw la n'o ye yɛrɛdi ye baara la ayiwa ko o ye foli kun bɔ Jaminatu Sangare ka kuma la halisa ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'u kɔni sera k'o ye u y'o ta o bɛna lajɛ ka o baaraw ka fura sɔrɔ olu la nka a y'a jira k'a fɔ fana gɛlɛya dɔw bɛ yen i n'a fɔ misali la hôpital du Mali ko arajoko gɛlɛya tun bɛ yen ko o baara o daminɛna o yɛrɛ banna ka ban o mana bɛ centre hospitalier universitaire CHU Point G ko baara dɔw fana tun daminɛna n'o ye chirurgie cardiovasculaire ye ayiwa o yɛrɛ tun tɛ yen fiyewu ko o fana o sigira ye o baara fana bɛ ka daminɛ min ye fana Kati CHU la a jirala k'a fɔ ko nafoloba de bɛna ta ka don Kati CHU la walasa minɛn dɔw bɛ yen olu ka se ka sɔrɔ ka na min ye CHU hôpital Gabriel Touré fana ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na gɛlɛya bɛ yen fana ko nka u n'a ta o ta limanaw gɛlɛya ninnu o t'a bali ka mɔgɔw bali ka baara kɛ ko baara bɛ ka kɛ baara ma jɔ Jaminatu Sangare de ka kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw min ye Nouvelle Horizon kelen na muso min bɛ yen n'a fɔra ko ale fara limanaw ni a kuma ye Mali bɛɛ lajɛlen labɔ a ye bɛɛ dabali ban Madame Ouattara Ramata Togola nin ye muso min ni a fara avril kalo tile 29 san 2022 Selenge a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye école B de Selenge premier cycle o ɲɛmɔgɔba de don limanaw u taara musolaka u taara kantigɛ fa a yɛrɛ ka bureau kɔnɔna la u ma dan u ma a yɛrɛ senyanfanw ka olu tigɛ nin kunnafoni min bɔra ka bin a ye bɛɛ dabali ban
kunga kunnafoni laban minnu kɔni bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ o ye k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka lakanako kunna Dawudu Ali Mohamedine ale ye jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni dayɛlɛla ko maa 3 bɛ yen siganaman 3 tɛgɛ kɛra olu la sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ye min fɔ limana o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la a kumana diɲɛ kɛlɛ tɔnba ɲɛmɔgɔba ni o ye Antonio Guterres ye a ko k'ale jɔrɔlen don bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na ko lakanabaliya bɛ ka segin ka na Sahel jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la G5 Sahel ale jamanaw kɔnɔ ko o kɛmɛ ka jɔrɔna ko ba lase ale yɛrɛ ma sabu ko politiko gɛlɛyaw ni lakanabaliya o kɛmɛ sababu ye G5 Sahel yɛrɛ ka a fanga ban bi pepewu a sɛnɛ ka baara kɛ a yɛrɛ ye ko nka ko bɛ ka taa taabolo min kan G5 Sahel bɛ ka taa taabolo min kan nin ayiwa ko ni fɛɛrɛ ma kɛ joona joona ayiwa k'a bɛna fɔ cɛncɛ ka jamana ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan jamana minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛncɛ ka jamana 5 ye Mali ni Burkina Faso olu yɛrɛ de ta yala kɔlɔlɔba ye sabu k'olu jamana ninnu kɔnɔna la ko fanga dafiri kɛlen dɔ ye k'o kɛmɛ sababu ye ko baaraw sen ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ minnu ta bɛ G5 Sahel yɛrɛ kama ko ka se ka fereke don o baaraw la ko fanga dafiri kɛra Mali la yan nɔ fanga dafiri kɛra Burkina Faso janvier kalo tile 23 tɛmɛnen ayiwa k'o kɛra sababu ye ka baaraw sumaya kosɛbɛ G5 Sahel ale ka baaraw la ayiwa Antonio Guterres y'i kanto k'a fɔ ko nin de kɛmɛ gɛlɛya fanba yɛrɛ ye nin jamana ninnu kɔnɔna la Sahel kɔnɔna la ko a bɛ min ɲini o ye k'a fɔ force conjointe G5 Sahel n'o y'a kɛlɛcɛw ye ayiwa fɛɛrɛ ka ɲini joona olu ka bila minɛn kɔnɔna la walasa u bɛ se ka baara kɛ n'o de ye bamanciw olu kɛlɛli ye ni jamana ninnu kɔnɔna la limanaw soir de Bamako ka kuma na halisa a y'a jira k'a fɔ rebelle kɔrɔw n'o ye bamancima kɔrɔw ye coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ayiwa k'olu kɔni wulilen bɛ ka min ye fanga sima sɛgɛrɛ n'o ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie ayiwa k'a kun ye mun ye ka hakilila falen kɛ sariya min bɛna ta an ka sariya kalata sɛbɛn kan n'o ye loi électorale ye ayiwa yɔrɔ CNT yɛrɛ kan ka taa sigi ka fɔ kɛ o kunna don nataw la ko wele bilala coordination des mouvements de l'Azawad maaw ma CNT Conseil national de transition fɛ u ka se ka taa u ka ɲɔgɔn ye ka kuma ni kalata sɛbɛn in ko la nka yan'o don cɛ SEMA de wulilen filɛ ka taa ayiwa min ye parti minnu filɛ nin n'o ye politique tɔnw ye n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cadre d'échange kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tara ka di nin waati in na Hussein Amio Gindo ale min ye CODEM ɲɛmaaba ye ani Jigiya Kura o ɲɛmɔgɔ don nin waati in na ayiwa min ye SEMA ɲɛmɔgɔ ye Atayi Ag Mohamed ale ko n'i y'a ye ko olu taara ninnu ma ko fɔ nin politikima ninnu sɛgɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ k'u bɛ se ka hakilila falen kɛ sabu olu ye politikimaw ye ni kalata kɔni fɔra jamanaw politikimaw de tɔgɔ bɛ fɔ a la ko nka loi électorale min filɛ nin a baara yɛrɛ bɛna ɲɛsin mun ma o ye ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan n'u kama autorité indépendante de gestion des élections a bɛna kɛ sababu ye fana kalataw bɛ labɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔna la yan ani projet de loi dɔ min bɛna kɛ sababu ye kalata yɛrɛ jamanaw i mana kɛ député ye o i mana kɛ député ye dugu o dugu la Mali kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye i ka baara kɛ yen nɔ ani n'i bɛ politique tɔn min na i kana to yaala la politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka SEMA filɛ nin ka nin taamasira min ta nin ye k'a fɔ ko u welela CNT fɛ u ka taa kuma ɲɔgɔnya sabati nka u filɛ nin ka taa cadre d'échange maaw sɛgɛrɛ k'o kɔni o fana na a kuntilenna bɛ ɲɔgɔn na dɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ ko hiji n'o ye alisilamɛya jɔsen 5nan ye ayiwa o baaraw kɔni o bɛ ka sɛnsɛn ka na dɔɔni yanni a waati cɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ to ka kɛ n'o ye conseil des ministres ye o min kɛra araba tɛmɛnen o ye sariya dɔ ta ayiwa sariya in ko a ma ko ordonnance numéro 2022-012 PTRM avril kalo tile fɔlɔ san 2022 limanaw o b'a yamaruya ko maison du hajj ale ye so belebeleba y'an ka jamana kɔnɔ min bɛ hiji ko yɛrɛ labɛn hali n'a sɔrɔla a da b'a la nka a baara bɛɛ lajɛlen kun tɛ maison du hajj bolo nka sisan sariya min talen filɛ nin o bɛ maison du hajj de yamaruya hiji kungun n'a ɲɛɲɛ a finman n'a jɛma a bɛɛ lajɛlen tara ka di maison du hajj de ma fɔlɔ la min ye minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka diinɛko kunna ani an ka laadala ko ministère des affaires religieuses et du culte et des coutumes ayiwa hiji ko a baara bɛɛ lajɛlen kun kalifalen don olu de la ko nka ale y'i sen bɔ a bɛɛ la k'a bɛɛ lajɛlen ta ka di maison du hajj ma a nana ye k'a fɔ gɛlɛya caman de sɔrɔla hiji ko la don tɛmɛnenw na
walasa ka se ka ko yɛrɛ ka da tigi ma n'o ye maison de haji maaw ye ko walasa baara ka se ka kɛ gɛlɛya kana k'a la sariya kɔni talen filɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hiji ko finman jɛma ko k'a bɛɛ di maison de haji ma don nataw la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako ale kɔnɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye les échos welewele ale kumana limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko cakɛda kura dɔ dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw min bɛ kɛ sababu ye banabaatɔ minnu bɛ yen ni ala y'u gɛrɛjɛgɛ jabɛti la limanaw jabɛti ala k'an kisi a ma bana ɲuman tɛ limanaw jabɛti n'a ye i sɔrɔ ka ban ayiwa a ka kan i ka furakɛli o ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ani ladilikanw ka d'i ma ko so kura dɔ bɛ yen o dayɛlɛla Bamako yan nɔ Buguba Bamako sigida filanan na sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 ni yɔrɔ min filɛ n'u kama maison des diabétiques o ye maa minnu bɛ yen ni jabɛti y'u sɔrɔ jabɛti bana y'u sɔrɔ olu ka so ko nin so in kɔni a bilala dɔwɛrɛ tɛ walasa jabɛti tigiw maa minnu ye jabɛti sɔrɔ limana olu bɛ se ka taa yɛrɛ furakɛ kɛ cogo min na ani u bɛ se ka ladilikanw sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ kofɔli in na cogo min na ko nka baara in a kɛra dɛmɛ de siratigɛ la ONG santé diabète ani ONG wale ani FENADIM olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin soba in jɔ limanaw k'a kɛra sababu ye walasa min ye jabɛti tɔw ye Mali kɔnɔna la yan u ni jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa baara in a bɛ se ka jabɛti tɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na maa min tun b'a ko kɛnɛ kan o ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ ayiwa adamadenya hakɛ ani hinɛ ɲɔgɔnya Imam Umaru Jara ale tun bɛ yen nɔ ale ye kuma ta a ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye a ko a bɛna kɛ sababu ye jabɛti tɔw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ an ka sigidaw la cogo min na ani u bɛ se k'u ka dimi dayɔrɔ sɔrɔ cogo min na limanaw an bɛ dugawu kɛ dɛ ala ka nɔgɔya kɛ ninnu ye o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ Dr Mariam Tal ale de ye cakɛda ɲɛmɔgɔ ye n'u ko ma ko catholic relief service ko sɔni u bɛ sɔn ka sange n'o ye soso min bɛ soso kɛlɛ ayiwa sange camanba o bɛna di an ka jamanadenw ma ayiwa o ko min ma ko deuxième génération o tɛ dɔwɛrɛ sange minnu bɛ yen ni a nafa ka bon kosɛbɛ ko o kɔni ni hakilila bɛ ni jɔrɔna ko bɛ min bɛ tali kɛ catholic relief maaw la o de ye nin ye ka se ka na ni sange caman ye ka na di an ka jamana ma e ko maaw kɔni sera ma k'a ɲininkali ninnu ka ca nka waati cogoya kama i mana kuma la bakurunba ye min ye o ye k'a fɔ catholic relief u ka baara bɛnnen don adamadenya hakɛw lafasaliw ma ni maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman o de hukumu kɔnɔna la ayiwa k'u bɛ na ni sange camanba de ye kabi san 1999 fo ka se bi la nin cakɛda in a bɛ nin baara la a kɛra kalanko ye o a kɛra adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman ye o a kɛra sɛnɛ ye o a kɛra fɛn o fɛn ye ayiwa catholic relief u bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye les échos welewele limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye le 5 ye 5 y'a jira k'a fɔ nka a ye ɲininkali de kɛ a ko n'a sɔrɔla Mali kunnafonidilaw gɛlɛya min b'u kan bi n'a sɔrɔla u yɛrɛ ka gɛlɛya ɲininen tɛ limanaw a jarala k'a fɔ bi ko kunnafonidila dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔna la bi minnu bɛ yen ni u kun ye biramako ta limanaw k'a kɛ yanga fɛn ko nka bi olu da de ne don dɛ ka sababu kɛ mun ye u kɔni ye biramako ta k'a kɛ jagokun de ye ka fɛn sɔrɔ a la ka tila k'u da de min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ yan jamanaw kunnafonidilaw n'a fɔra k'u ye duga ye maa su kan i b'a fɔ de duga wuli ka bɔ an su kan ko nka Mali kunnafonidilaw ta bɛ ɲini ka kɛ duga wuli ka bɔ karisa su kan a tɛ fɔ duga wuli ka bɔ an su kan ayiwa min ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye Banjugu Dante a ye nin kuma fɔ min bɛ tali kɛ san o san mɛ kalo tile 3 o ye kunnafonidilaw diɲɛ kɔnɔna la olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen don journée mondiale de la liberté de la presse Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ ko a ɲɛnɛmayara ɲina ka bɛn ni nisɔngoya dɔw ye sabu an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen i n'a fɔ Amadu Ɲali Buli ale tununa Bamaciw ye ale janso ka taa n'a ye septembre kalo tile 27 san 2020 ale ma se ka ye halisa o mana bɔ yen Musa Bana Diko radio Dande Hayire Boni o fana tunna Olivier Dubois ale ye faransiga kunnafonidila dɔ ye o fana tunna o fana ma se ka ye kabi avril kalo tile 8 san 2021 ko nka Banjugu Dante ka kuma la ko kunnafonidilaw yɛrɛ ka kuɲɛ limanaw san o san i b'a ye mɛ kalo tile 3 n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ kunnafonidilaw kan o kuma de bɛ makɔnɔ ka mɛ kalo tile 3 kɔnɔ k'o fɔ o don ni gɛlɛya bɛ kunnafonidilaw kan a bɛ ta ka mɛ kalo tile 3 de kɔnɔ k'a kuma fɔ o don ko yalima an na to o la wa san o san ka mɛ kalo tile 3 kɔnɔ ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw ka kuma fɔ min ye Birama Ture ka ko ye
ko wa ko o fana kelen de do ko min ye mekalo tile 3 ye Birama Touré ka ko de bi taka yanga ka fo Birama tunna nyina ya san ya tunna nga kunnafonidilaw yɛrɛ fɛn min kan ka kɛ kɛlɛ don o don k'a fɔ ayiwa an baarakɛɲɔgɔn walima an badenkɛ o tunna jamana walima gɛlɛya ye karisa sɔrɔ gɛlɛya y'an baarakɛɲɔgɔn sɔrɔ o kan ka kɛ don o don kunnafonidilaw ka kɛlɛ de n'a ma ɲɛ kunnafoni kɔni ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye o fana o kan ka kɛ an yɛrɛ ka lafasali kun ye ko nka n'i y'a jateminɛ kunnafonidila dɔw kun ye nin ko ta k'a kɛ yangafɛn k'a da lɛfɛ kan ka yaala ko nka an bɛ don min na ko bi olu dɔw dadennen don ayiwa Birama ko yɛrɛ kɛn bɛ olu ma i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ an bɛ don min na ko bi ko an kana sɔn an yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ jugu ye ka muru ta k'an yɛrɛ furu fara ko nka Birama Touré ka ko limanaw an bɛ don min na ko bi k'a kɛmɛ i n'a fɔ ko yɛrɛ ye Banjugu Dante ka kuma la a sera sa an kunnafonidilaw limanaw an ka tiɲɛ dɔw bɔ an da walasa an yɛrɛ bɛ se ka lafasa cogo min na 5 de nin kuma fɔ limanaw a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na bi an sera ka min lakale aw ye o kuma an b'aw fo ka aw wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jama kodi ale kɛnɛ kan an bɛna kuma an ka kɛnɛyasow olu kɔnɔna la gɛlɛya minnu b'a kɔnɔna la ayiwa n'a kuma cayalen don kosɛbɛ ani sɛndikaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma o kuma an b'a fɔ a k'an bɛn su in na ni Ala sɔnna Ala ka waati wɛrɛ jira an na